Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada limanaw aw bisimila Joliba TV News ale Jabarani sanfɛ aw bisimila radio Joliba ale fiɲɛ siraw ka Bamako, Segu, Sikaso, Gawo, Mopti, Kidal min ye Tombouctou ani Menaka fo ka taa se Tawudeni ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw danse aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma gafe minnu mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ kunnafoni ko nasira la ayiwa an bɛ ye kɛnɛ kan ka se ka o bamayɛlɛma bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na nin an sigilen kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye limanaw a bɛ bɛn juin kalo tile 19 de ma san 2023 gafew caman bɔra bi minnu kumalen bɛ kunungo référendum min kɛra limanaw an bɛna lajɛ ka an da don gafe ninnu kɔnɔ kumaw la min ye l'essor ye ale bɛ yan nɔ Nouvelle Horizon bɛ yan Echo bɛ yan nɔ min ye le Challenger ye ale bɛ yan ka taa se le soir de Bamako ni gafe ninnu an bɛna ninnu de kɔnɔ kumaw lakale limanaw aw ka faamuya kama kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni min ye o ye faso ka fasɛdi sɛbɛn ye n'o ye l'essor ye a kuma na a y'a yira k'a fɔ ko min ye référendum ni o ye an ka jamana sariyasunba yɛlɛmani kalataw ayiwa o sera ka kɛ kunungo kari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a yira k'a fɔ min ye référendum ye ko nin kɔni ye sira kura de ye ayiwa ka taa Mali kura ayiwa o sira de filɛ nin ye o la sa l'essor ka kuma la ko kunungo kun ye ayiwa don de ye don min bɛ yen ni jamanadenw i n'a fɔ bɛɛ y'a b'a fɔ cogo min na n'o ye démocratie ye ayiwa bɛɛ ka bɔ ka taa i fɛla fɔ ni ayiwa o de ye sariya ye min bɛ jamanadenw yamaruya a yirala k'a fɔ kalata min n'u kama ko référendum kunungo ayiwa ale sera ka kɛ maliden caman kɔni bɔra ka i fɛla yira ayiwa nin bɛ taa laban min na o de ye an ka ayiwa sɛbɛn min n'o ye jamana yɛrɛ ka sɛbɛnba ye sariya sunba min bɛ yen ni jamana bɛna baara kɛ ni a ye don nataw la o sariya sunba in ale falen ni baaraw de kalata kɛra kunungo wa ko nin bɛna kɛ sababu ye ayiwa jamana kura Mali kura ka o sigi sen kan référendum yɛrɛ nafa kama min ye jamana kuntigi ye colonel Asimi Goïta ayiwa ale ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko ayiwa kalata min filɛ nin ye a bɛna kɛ sira ye ka sira de bɔ n'o ye Mali kura sira ye ko Mali min ni Mali kɔgɔlen don Mali min fana bɛ yen n'a bɛna kɛ jamana ye jamana min bɛ yen ni nafa bɛ a la ani jamana min bɛ yen fana n'a bɛna bila jamanadenw ka bolo kan walasa ko o la k'a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de wele ayiwa hali n'a sɔrɔla kalata in kɛra limanaw kalata in kɔfɛ ko a bɛ jamanadenw wele u ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani kunungo a ye welewele dakan min bila o ye ko maaw ka bɔ ka taa kala ta min ye kunungo colonel Asimi Goïta a ko Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kalata in kɔni kɛra ayiwa basigi kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ l'essor ka kunnafoniw la limanaw min ye colonel Asimi Goïta a ka kumaw la a ko kalata in a tɛmɛnen kɔfɛ ko a b'a ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ jamanaden kelen ye walasa ayiwa min ye jamana in mago bɛ basigi ni lafiya min na o ka se ka na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o de kɛra colonel Asimi Goïta ka kuma fanbaw ye a yɛrɛ ye kala ta yɔrɔ min na o ye Kati kalanso min tɔgɔ dalen bɛ Amadu Aya Sanogo la ko ayiwa jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ye kala ta o yɔrɔ ninnu na ye min ye premier ministre ye sa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ko ale fana ka kuma la ko nin kɔni ye ayiwa nin bɛ se ka don dɔfɔ kɔnɔna la n'o ye Mali ka ayiwa sini ma sinikɛnɛ ma nin bɛna se ka ɲɛfɔ don nataw la k'a fɔ Mali ye ayiwa wulikajɔ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen sera ka wuli k'i jɔ min ye kari dɔ juin kalo tile 18 k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka jamana sariya sunba falen min ye nafa de bɛ o la Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la ko nin ye jagoya de sira de don jagoya min ni maliden bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ a sira fɛ premier ministre yɛrɛ a ye kala ta yɔrɔ min n'o ye lycée Sacré-Cœur ye
Dr Sogɛli Kokala Mayiga a kunbɛra yen nɔ gouverneur fɛ n'o ye Bamakɔ gouverneur ye min ye ministre min n'o bɛ ayiwa an ka administration territoriale kunna colonel Abdoulaye Mayiga ale fana ye kalata in kɛ limanaw a nisɔndiyalen kɔnɔna la. Colonel Abdoulaye Mayiga kunungo ale tun bɛ centre de l'école coopérative Mayanbugu ECOMA ale ye kalata yen nɔ bureau numéro 13 kɔnɔna la. Limanaw l'essor ka kunnafoniw la ko marabolow kɔnɔna la i n'a fɔ k'a daminɛ Kayi ko kalata kɛra yen nɔ nka baasi ma ye a ko la. N'i ye jateminɛ kɛ Kayi a yirala k'a fɔ kalatala maa 991 ni maa 91 ani maa 981 olu de tun bɛ welelen bɛ ayiwa k'u ka taa kalata ayiwa min ye Kayi mara kɔnɔna la. Gouverneur n'o ye Kayi marabolo ɲɛmaa ye ko a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la limanaw a ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ maaw de ma bɔ kosɛbɛ ka taa kalata ninnu kɛ. Min ye Sikaso fana ministre min n'o bɛ diinɛko ni an ka laadako kunna Kone ale fana tun bɛ Sikaso mara kɔnɔna la. A na kɛ a fana nisɔndiyara kosɛbɛ jamanadenw ka bɔli la ka taa kalata kɛ. A yirala k'a fɔ Sikaso mara kɔnɔna la maa 300 ni maa 81 ani maa 700 ni maa 62 olu de fana kun welelen bɛ k'u ka taa kalata Sikaso mara kɔnɔ bureau de vote 1000 ani 97 o de fana jate bɔra yen nɔ. Min ye Sikaso n k'a fɔ Segu sa kɛ Segukaw fɛ yen nɔ limanaw ko gouverneur n'o ye Segu mara gouverneur ye ale fana ye folikan bila kosɛbɛ kalata in labɛn cogoya la Segu mara kɔnɔna la. Segukaw fɛ yen a yirala k'a fɔ maa 1,000,000 ani maa 100,000 ni maa 77 ani maa 700 ani maa 71 olu de fana tun bɛ ka kalata Segukaw fɛ yen nɔ bureau de vote 3,600 ani 75 ɲɔgɔnna o de jate fana bɔra yen nɔ. Min ye Mopti Mali marabolo 5nan a yirala k'a fɔ maaw ma bɔ yen nɔ kosɛbɛ ka bɔ ka taa kalata sɔgɔmada yanfanw fɛ. Min ye Mopti a marabolo ɲɛmaa ye min ye Abbas Dambele n'o ye Mopti mara ɲɛmaa ye ale kɔni bɔra ka taa a ka kalata baaraw kɛ ko a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ colonel major Abbas Dambele fo ka taa se Lasina Numu président conseil régional Abdoulaye Garba Mayiga min bɛ tali kɛ EJ ɲɛmaa olu de tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ Mopti mara kɔnɔna la yen nɔ ka se ka ayiwa kalata ninnu ka a jateminɛ kɛ. Min ye complexe scolaire Lasana Sori Samaseku Komogɛl D olu taara o ɲɛda o yɔrɔ in kan ani Sevare yɔrɔ min bɛ n'o ye groupe scolaire Robert Cissé u taara o ɲɛda o yɔrɔ ninnu kan kalata tun bɛ ka kɛ o kalanso ninnu fana kɔnɔna la. Limanaw k'u ka tɛmɛni la u ye jateminɛ min kɛ u kɔni y'a ye k'a fɔ ko kalata minɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka ayiwa sɔgɔmada yanfan fɛ maaw de ma bɔ kosɛbɛ ka taa kalata Mopti mara kɔnɔna la. Min ye marabolo min ni o laban tɔgɔ fɔlen bɛ l'essor kɔnɔna la o ye Tombouctou. Limanaw ko Tombouctou ayiwa maaw min kun jate minɛna ye fana o ye k'a fɔ kalata ayiwa lɔgɔ tun bɛ maaw la yen kosɛbɛ maa caman bɔra ayiwa ka taa kalata kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la école AB Santao gouverneur min n'o bɛ ayiwa Tombouctou mara kunna commissaire divisionnaire Bakun Kante ale n'a ka cɛdenw fana wulila ka t'u ɲɛda kalata yɔrɔw kan k'a lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na. Min ye centre de vote école AB Santao a yirala k'a fɔ yen nɔ kalata sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ani kalata minɛnw olu bɛɛ lajɛlen kun dafalen bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ. Commissaire divisionnaire Baku Kante min ye a taara fana Kabara ni Gawo n k'a fɔ Tombouctou mara cɛ o bɛ taa kilomɛtiri 8 ɲɔgɔnna la a taara ɲɛda o yɔrɔ kofɔlen ninnu kan limanaw waati kunfɔlɔw la a yira k'a fɔ ko kalata minɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ wa maaw bɔra Tombouctou mara kɔnɔna la kosɛbɛ limanaw ka taa kalata ninnu kɛ. Min ye Mulayi Saya Ama Tombouctou ni kunnafoni ninnu an ye ninnu sɔrɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ to référendum ko kibaruyaw la min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko jate laban minnu bɔra kunungo kalata ba in ni o ye référendum ko ye jamana sariya sunba yɛlɛmani ko la a yirala k'a fɔ jateminɛkɛla minnu bɛ yen ni olu de bɛ ka jateminɛ kɛ kalata ko la ayiwa ni ye jateminɛ kɛ min ye
référendum min kɛra kunungo juin kalo tile 18 min ye modèle Mali yɔrɔ ale ye jɛkulu ye min ka baara bɛnnen bɛ mission d'observation des élections au Mali, modèle Mali, ka se ka kalataw baaraw kɛra cogo minnu na ka se ka o jaabiw fara ɲɔgɔn kan ani ka jateminɛw fara ɲɔgɔn kan. A yira k'a fɔ kunungo kalata min kɛra walasa an ka jamana sariya sunba a bɛ se ka falen cogo min na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. A yira k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen de welela kunu ka se ka taa u fɛla fɔ ko n'i y'a lajɛ ayiwa maa 8,000,000 ani maa 400,000 ni maa 63 ani maa 84 limanaw k'olu de kun welelen bɛ i n'a fɔ autorité indépendante de gestion des élections ale ye jate minnu bɔ nka a nana ye k'a fɔ limanaw ko jama de ma bɔ kosɛbɛ ka taa kalata in kɛ sabu ko n'i y'a lajɛ 100 o 100 maa 27 ayiwa olu de bɔra ka taa kalata 100 o 100 o b'a jira k'a fɔ ko maa caman ma bɔ kunungo kalata in na i n'a fɔ ayiwa modèle Mali ye jate minnu bɔ ko n'i y'a lajɛ o jate la limanaw ni ko i b'o o maa 100 o 100 maa 27 min ni o fɔlen filɛ nin ye ayiwa ko n'i y'a lajɛ ayiwa jate la a bɛ n'a fɔ a tɛ tɛmɛ maa 3,000,000 ɲɔgɔn na limanaw olu de bɔra ka taa kalata kunungo malidenw na o la sa modèle Mali ye jate minnu kɛ jate fɔlɔ minnu bɔra n'o ye jaabi fɔlɔw ye limanaw a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ko kalata in kɛra nka ko basi kɛra yɔrɔ dɔw la n'i y'a lajɛ mission d'observation des élections au Mali a yira k'a fɔ ko bureau de vote fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu taara u ɲɛ da o kan a yira k'a fɔ maa 2,000,000 ani maa 200 ni maa 82 ani maa 32 limanaw k'olu de sera ka bɔ maa 8,000,000 in cɛla ka se ka taa kalata EJ ka jate la o la sa n'i y'a lajɛ maa caman ma bɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na limanaw min bɛ tali kɛ n'i y'a lajɛ ko jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ayiwa kalata in ko gɛlɛya donna a yɔrɔw la i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune Bojo o filɛ nin ye Baɲangara mara la Nouvelle Horizon ka fɔ la ko yen nɔ ko kalata baaraw ma se ka kɛ yen terrorisiw n'o ye bamaciw olu ka walejugu sababu la n'i y'a lajɛ dugu 3 bɛ yen nɔ i n'a fɔ Falu min ye Nara mara kɔnɔna la ko yen fana ko kalataminɛw bamaciw ye kalataminɛw ta ka taa ni o ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min bɛ tali kɛ fana Koranga yen nɔ ko cɛ marifatigi dɔw fana taara kalataminɛw ta ka taa n'a ye kalata ma se ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye bureau de vote minnu tun bɛ Ndola cɛmaba o ye Ɲɔnɔ mara ye min ye Ɲɔnɔ mara ye a yirala k'a fɔ yen fana k'u ye kalatasow n'o ye bureau de votew datugu yen nɔ wa ko bamacimaw taara ni kalataminɛw ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na min ye jaado wɛrɛ Pogo 1 ani Pogo 2 ka taa se kalango la yen fana ko yen kalatasow n'o ye bureau de vote ye o ma se ka dayɛlɛ yen yɔrɔ ninnu na modèle Mali ka jatew la min bɛ tali kɛ Mbɛwani Koro Korontobugu yen fana ko yen ayiwa u kɔni jagoyara de ka kalatasow datugu yen nɔ sabu ko bamaciw tun bɛ munumunu zalo la o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na min ye Kolongo Abe Tori min ye yen nɔ fana k'u ye kalataminɛw ta ka bɔ yen nɔ ka taa n'a ye Jalasagu ka sababu kɛ ayiwa bamaciw tun bɛ munumunu zalo la o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na limanaw lakanabaliya kama a yira k'a fɔ ko bureau de vote 4 fana Yuwaru Uro olu taara ka taa n'u ye yɔrɔ min ni o ye Amadu Fayi Yuwaru o centre la o ye kalataminɛw ta ka taa ni o ye o yɔrɔ kofɔlen na min ye mission d'observation modèle Mali halisa a ka jateminɛw la kunungo kalata in senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko commune min n'u kama ko Tuguni Sirakɔrɔbugu o bɛ Kulukoro mara kɔnɔna la yen nɔ ko jadisiw fana ye u ye kalataminɛw ta ka taa ni u ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw a yirala k'a fɔ ko kalata in na ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kalata baara kɛ n'o ye agent électoraux ye olu dɔw fana jasora ka taa n'u ye bamaciw fɛ modèle Mali ka fɔ la n'i y'a lajɛ commune min n'u kama ko Kala sigida o bɛ Ɲɔnɔ mara kɔnɔna la limanaw ko président min n'o tun bɛ yen nɔ président bureau de vote min bɛ yen nɔ Ngojila ani Maɲale k'olu président kɔni bamaciw ye olu ta ka taa n'u ye olu kɔni tununa min ye commune min filɛ nin ye Femayi
taga jɛnɛ mara kɔnɔna la yen fana ko président n'a ka assesseur ko bamanciw ye olu fana jaso ka taa ni olu ye ɲanfunke mara kɔnɔna la ka taa se tondi daduru sare yen fana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kalata baara kɛ agent électoraux limana ko bamanciw ye olu fana jaso ka taa n'u ye k'u bugɔ ayiwa ka tila k'u bila u taara n'u ye ayiwa kɛnɛyaso min n'o ye centre de référence min n'o bɛ ayiwa toji daro mara kɔnɔna la walasa u ka se ka furakɛ u ka moto limana u y'olu fana ta ka taa n'u ye an'u ka telefɔniw min ye sira fana kama min bɛ tali kɛ bamanciw kɛrɛnkɛrɛnnen la commune min filɛ n'u kama Kokiri Bozo a filɛ Masina mara kɔnɔna la yen nɔ olu kɔni jagoyara de k'u ka bureau de vote datugu sabu ayiwa sɔgɔmada fɛ k'u ye bamanciw kibaruya mɛn o yɔrɔ kofɔlen ninnu na mairie y'a jagoya yen nɔ ayiwa ka se ka kalata yɔrɔw k'u datugu u kana na taa ayiwa bin u kan limanaw yɔrɔ laban min n'o fana fɔra modèle Mali maaw fɛ o ye Kolokani mara ye a yɛrɛ k'a fɔ Kolokani ko bureau de vote numéro 12 yen nɔ ko o ma se ka dayɛlɛ wa o jaabiw yɛrɛ ma se ka di ka sababu kɛ limanaw ko bamanciw ye kalata bali ka se ka kɛ nin jaabi ninnu bɔra modèle Mali n'o ye mission d'observation des élections au Mali ayiwa kunungo kalata minnu kɛra ale sera ka jateminɛ min kɛ limanaw ko ko dɔ kɛra ko min bɛ yen n'a ayiwa dabaliban ko don colonel Asimi Goyita jamanakuntigi ayiwa ale ye kalata kunungo ani jamanaden gansanw k'o kɛra kunungo kati n'i ye jateminɛ kɛ kalata min kɛra kunungo juin kalo tile 18 Mali numéro 1 ni o ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goyita nouvelle horizon ka fɔ la limanaw ko ale kalata kati mara kɔnɔna la ko ayiwa a ye kala min ta nin ye k'a ye maaw kɔni a bɛ n'a fɔ a kɛra dabalibanko de ye sabu n'i y'a lajɛ limanaw colonel Asimi Goyita jamanakuntigi don laadala i b'a sɔrɔ jamanakuntigiw kalata don olu de bɛ bɔ ka taa kalata jamanadenw fɛ nka a yɛrɛ k'a fɔ yanni kunungo cɛ min y'an ka finitigiw ye a kun fɔra de k'a fɔ olu bɛ kalata dɔgɔkun kelen ka kɔn ayiwa kunungo kalata ɲɛ colonel Asimi Goyita dun ye finitigi ye limanaw ko kunungo a yera ayiwa kalata kɛnɛ kan ayiwa ni jateminɛ kɛ o kɔni kɛra fɛn ye min ye maa caman dabali ban nouvelle horizon ka fɔ la n'i y'a lajɛ ale yɛrɛ kɔfɛ minisiri minnu bɛ yen ni olu fana ye finitigiw ye i n'a fɔ Dawudu Ali Mohamedine ale bɛ an ka jamana lakanako kunna ka taa se Sadio Kamara ale bɛ défense kunna k'olu fana ye kalata kunungo yɔrɔw la i n'a fɔ kan 1 n k'a fɔ polisi ka dagayɔrɔ ani gendarmerie nationale o ka kan dagayɔrɔ la limanaw n'i y'a lajɛ colonel Asimi Goyita k'a ye kala ta yɔrɔ min na o ye a yɛrɛ fɔra maa min kɔ ni o ye fanga dafiri kɛ capitaine Amadu Aya Sanogo kalanso dɔ tɔgɔ dalen bɛ o la Kati mara kɔnɔna la ye ko colonel Asimi Goyita a ye kala ta o yɔrɔ kofɔlen ninnu na yen nɔ limanaw min ye dabaliban ko wɛrɛ bɛ yen min fana kɛra nin ko in na conseil national de transition ɲɛmɔgɔba colonel Maliki Jaw ani min bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Mayiga ninnu bɛɛ lajɛlen de ye finitigiw ye limanaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan ka kala ta finitigiw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na nka ko ayiwa kɔni ye kala ta kunungo jamanaden gansanw fɛ n'o ye civiliw ye limanaw yalima campagne don wa yɔrɔ jamanakuntigi ale tun bɛ segukaw fɛ yen nɔ i n'a fɔ segukaw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na Asimi ko Asimi a tun bɛ segukaw fɛ yen k'a ye kumaw fɔ yen nɔ kumaw bɔra da yen nɔ kuma minnu bɛ yen ayiwa limanaw ni politiki bɛ a kumaw la i n'a fɔ ko an ka aéroport n'o ye pankurujigi kɛnɛ aéroport international président Modibo Keyita limanaw ko o feereliko kuma o bɔra jamanakuntigi da k'a sɔrɔ dun aéroport in ye fɛn de ye fɛn min bɛ yen ni bɛɛ jɛ fɛn don bɛɛ ka nafolo b'a la n'o feereliko kuma fɔla limanaw ko bɛ maa dabali ban o la sa nouvelle horizon ka fɔ la ko Yirimajɔ ayiwa yɔrɔ Batuli Ɲani ale ka jɛkulu n'o ye an b'i kɔ ye maaw kun welelen bɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 16 u ka se ka taa ka t'u ka fɛla fɔ yen nɔ colonel Asimi Goyita fana yera o kɛnɛ ka ye limanaw kuma caman fana fɔra yen nɔ o la sa limanaw yɔrɔ jamanakuntigi makun ko i makun o ka fisa kuma caman ye
o la an bɛ don min na i ko bi ayiwa colonel Asimi Goita jateminɛlikɛla caman y'a yira k'a fɔ nin waati in na ayiwa a ka bɔli laban minnu kɛra kuma minnu bɔra da kuma ninnu caman bɛ yen k'a bɛ tali kɛ ayiwa politiki kumaw la Nouvelle Horizon ka kuma don dɛ limanaw ko nin ye waati de ye waati min bɛ yen ni yɛrɛminɛ de ka fisa yɛrɛminɛ min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye jamanakuntigi n'a a baarakɛɲɔgɔn tɔw ayiwa u ka se ka ayiwa baaraw ta u tɛgɛ la i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na limanaw waati de bɛ se k'a fɔ an ɲɛna don nataw la n'a sɔrɔla baara minnu bɛ ka kɛ sisan n'a sɔrɔla jamanakuntigi n'a tɔw ayiwa fangako la fanga dun ye fɛn de ye limanaw n'i b'a la don o don a bɛ diya i da ka taa fɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko ECHO welewele limanaw ale ko ayiwa ko kalan jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ nin référendum kalata in kɔfɛ n'i y'a lajɛ référendum kɛra kunungo n'o ye an ka jamana sariya sunba yɛlɛmani ko baaraw ye ko kalan jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ maa bɛ se k'i hakili to mun de la walasa n'i y'a lajɛ ko sigasagana kɔni bɔra la pewu k'a fɔ ayiwa jamana sariya sunba jamana bɛ k'i kunda sariya sunba kura kan n'i y'a lajɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la jamanaw ko dogona kɔni tɛ a ko la bilen k'a daminɛ maaw taara kala ta kunungo ko n'i y'a lajɛ minnu tun bɛ yen n'olu kun sɔnnen tɛ kalata ko in ma minnu bɛ yen n'olu sɔnn'a ma minnu ko oui min ko non ko a yɛrɛ la k'a fɔ kunungo ayiwa nɔgɔ bɔra fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛma an bɛ waati min na ko sisan limanaw ko kalata min kɛra kunungo Nouvelle Horizon n k'a fɔ ECHO ka fɔ la o ye de k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jama min na maaw kun jigi dan bɛ o kan k'a fɔ k'o na bɔ ka taa kala ta limanaw ko o jama de ma ye kɛnɛ kan k'a sɔrɔ dun yɛrɛkofɔ baaraw tun bɛ sen na waati min na limanaw ni kun ye jama kumakan mɛn walima n'i ye jama wulikan mɛn i n'a fɔ ko ayiwa ko maliden bɛɛ lajɛlen de na bɔ ka taa kala ta ni kalata in senfɛ min ye ECHO ye a ko o ye kalan fɔlɔ ye maa bɛ se ka min sama ka bɔ nin kalata in kɔnɔna la limanaw n'i y'a lajɛ nouvelle n k'a fɔ projet de nouvelle constitution min filɛ n'o y'an ka jamana sariya sunba in ye kura in ye limanaw a yɛrɛ la k'a fɔ ayiwa nin kɔni bɛna fɔ maaw yɛrɛ fiɲɛ bɔda dɔ de bɔlen filɛ nin ye sabu nin bɛna fɔ Mali bɛ fɛ ka jɔsen kura wɛrɛ de ta sɔɔni jamana bɛna ayiwa sini ma sinikɛnɛ ma jamana ko bɛna kɛ cogo di ayiwa ni jaabiw sera ka bɔ yanni tile 2 cɛ ayiwa maaw kɔni b'u sigi de ka ayiwa yanni kalata in a jaabiw kɔnɔ jamana bɛna taabolo kura min ta kunnafoni filɛ nin ye limanaw ECHO welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le challenger limanaw challenger kumana a y'a yira k'a fɔ ko min ye MINUSMA ka gɛnniko kuma de bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu da nin waati in na challenger y'a yira k'a fɔ ko min ye minisiri min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kun ye kunna Abdoulaye Diop ale tun bɛ diɲɛ kelatɔnba ka sigi min n'o ye conseil de sécurité l'ONU o ye juma tɛmɛnen juin kalo tile 16 o ye sigi dɔ kɛ a kɛnɛ kan yen nɔ minisiri min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kun ye kunna Abdoulaye Diop ayiwa ale tun bɛ kɛnɛ kan yen limanaw k'a ye cikan fɔ ayiwa diɲɛ kelatɔnba ka nin ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan limanaw kuma wɛrɛ tɛ o ko a ɲininen bɛ MINUSMA fɛ n'o ye diɲɛ kelatɔnba ka ayiwa kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan u ka bolofara min bɛ yan basigi ko la ko a ɲininen bɛ u fɛ u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ wa waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma di a ko la walasa n'i y'a lajɛ limanaw min ye Abdoulaye Diop ye a ye nin kuma in fɔ kun min na ayiwa dalu caman de bɛ yen a y'i sinsin min kan a ko Mali gouvernement ye min jateminɛ o ye k'a fɔ a bɛ san 10 bɔ sisan ayiwa min ye gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko MINUSMA kun nana gɛlɛya ninnu furakɛli la walasa Mali bɛ se ka basigi cogo min na ko n'i y'a lajɛ nin waati laban in na k'a bɛna fɔ Malidenw yɛrɛ de ni MINUSMA tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o de la ayiwa ko hali baara min yɛrɛ kalifara MINUSMA la n'o ye basigi ye ayiwa ko jigi min kun dalen bɛ MINUSMA kan k'a fɔ de ko basigi ka se ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ ayiwa ko o jigi ninnu caman war'o la wa jamanadenw caman de bɛ yen bi minnu bɛ yen n'olu fɛla tɛ MINUSMA ko ye wa ko gouvernement yɛrɛ ni MINUSMA cɛ ko danayabaliya de bɛ ka wara ala ye diɲɛ don o don da Abdoulaye Diop ka kumaw la halisa
limanaw a y'a yira k'a fɔ ko Mali fɛla ye min ye bi ayiwa ni nin bɛɛ lajɛlen nana kɛ ko ye min bɛ kɛnɛ kan ayiwa min tora sa a ka ɲini MINUSMA fɛ ayiwa a ka Mali jamana bila kaban ban kuma la o la ministre Abdoulaye Diop a kɔni ye i da don kuma caman na a ko kɔsa in na mura hali Ogosagu ni Sobanda ninnu ko n'a fɔ diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ hadamadenya hakɛw lafasani ko ma commission des droits de l'homme ale ye sɛbɛn bɔ mura ka kɔsa in na ka jalaki bɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw de bɛ ka taa baga ayiwa min ye jamanaden gansanw ma ka u bɔnɛ u ni na Abdoulaye Diop ye ɲininkali damadɔ kɛ a ko n'i y'a lajɛ ko kabi diɲɛ ma n'o ye communauté internationale ye olu ye wulikajɔ kɛ ka Mali sɛgɛrɛ ko na Mali dɛmɛ ka MINUSMA bila ka na Mali la yan nɔ ko n'i y'a lajɛ ko mura kun ye yɔrɔ de ye yɔrɔ min bɛ yen ni hali olu minnu bɛ ka nin kuma fɔ olu kun tɛ se ka se yen ko Mali jamana de y'a lajɛ sa ka fɛɛrɛ tigɛ a ka armée a ka se ka wuli k'i jɔ murakaw sabu ko bamanciw kun kɛmɛ ka daga min sigi murakaw da la ayiwa ni maa yɛrɛ sen kun tɛ se ka se mura ko Mali armée ye labɛnba de kɛ o labɛn senfɛ limanaw ko bamanci 200 ni maa 3 ɲɔgɔnna ka olu bɔnɛ u ni na min ye moto 200 ye ka o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa min ye ayiwa murakaw yɛrɛ ye ka olu bɔ bamanciw ka bolokɔnɔmaya la o baara min kɛra n'a fɔra k'a fɔ mura bɔra bamanciw bolokɔnɔmaya la ko ayiwa min ye MINUSMA n'a fɔ diɲɛ kelatɔnba ka bolofara min bɛ hadamadenya hakɛw kunna o nana sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko Mali armée de taara baga ayiwa civiliw ma ka olu bɔnɛ u ni na Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ nin kɔni tɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka faamuya Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ cogoya si la ko k'a sɔrɔ yɛrɛ a nɔgɔnin fɛ Mopti u ka bolofara min bɛ sariya ko kunna ayiwa olu ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko kan hali Bamako yan yɛrɛ fana sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko la sɛgɛsɛgɛliw ma ban fɔlɔ ko min ye jalaki binna Mali jamana kan k'a fɔ ko u filɛ nin ye Mali sɔrɔdasiw de filɛ nin ye ka taa baga mɔgɔw ma ka u bɔnɛ u ni na limanaw n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli ma ban hali Ogosagu ni Sobanda ninnu olu bɛɛ lajɛlen ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nin si ma ban fɔlɔ min ye an bɛ don min na ko bi rapport fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ bɔ diɲɛ kelatɔnba fɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko jateminɛ min kɛra o de ye k'a fɔ Mali bɛ ka sira kura min ta n'o de y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ye n'o de ye k'a fɔ Mali bɛ ka labɛn kɛ k'a ka sɔrɔdasiw k'u labɛn walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana ko kibaruya kuraw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka se ka jalaki bɛ Mali jamana a n'a ka sɔrɔdasiw kan Abdoulaye Diop ko nin tɛ fɛn bɛnta ye Mali jamana tɛ se ka jɛn ni nin ye cogoya si la ko nin rapport ninnu ni nin sɛbɛn ninnu fɛn fɛn filɛ n'a bɛ bɔ wa hali k'u ye ja minnu ta murakaw fɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw taara baga civiliw ma ko a ja ninnu u y'a ta a bɛ n'a fɔ u y'u dogo Mali jamana ɲɛmɔgɔw de la ka ja ninnu ta wa ko u bɛ n'a fɔ o ye ka ayiwa i den ka jamana ka bɔ a kɔfɛ ka kibaruyaw bɔ kibaruya minnu bɛ yen ni jamana ma jɛn n'a ye Abdoulaye Diop ko nin bɛɛ lajɛlen de ye dalu ye ayiwa olu b'a fɔ MINUSMA ye a ka jɔyɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ yan a ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ ayiwa limanaw waati sera an b'a bila yan nɔ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale o tuma an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97.